Foli ani tanoli ani waleɲuman dɔn an b'a ta k'a lase an lajɛbaga jɛkulu ani an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni bi karata ye juin kalo tile 16 san 2026 ladalako la an bɛ wuli an bɛ se neutralisant Bumabel Jawara ma walasa an bɛ se ka baro kɛ cogoya min na jamana kɔnɔna kibaruyaw ka fara a kɔkan kibaruyaw kan o ye an se la bi walasa an bɛ se ka sujet caman ka o élaborer ɲɔgɔn fɛ cogoya min na Bumabel Jawara i ni ɲantuma. N bɛ foli kɛ ka aw bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na k'a fɔ maliyɛnw ye ko Ala y'u sɔn sanji munumunu na bi. Sanji na non tiɲɛ la nin sanji nin fisayara donc an bɛ foli kɛ an lamɛnbaga bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen don an na n'an donna mɔgɔ min gasi la u ka yafa an ma an ka laɲini tɛ ka don mɔgɔ si gasi la jamana ko baara in na nka n'an wulila kunnafonidilaw fɛ k'u kana an ka sigi ka baro kɛ an bɛna o sigi ka baro la donc an bɛ foli lase aw bɛɛ ma dan tɛ foli min na k'a fɔ ko aw bisimila. Bubu an bɛ i yɛrɛ fo an bisimilali la hali n'a sɔrɔ ma i bɛ to ka an kunna da k'a jira k'a fɔ ko an ye videomani ye ko e ye videomani VIP ye an bɛ i yɛrɛ fɔlɔ mais est ce que i b'a kalama i ka kɛlɛli ko in kuma caman bɛ yen nɔ dɛ ko videomani na ta ko e yɛrɛ de bi maaw tɔgɔ sɛbɛn est ce que i b'a kalama o kɛra bisi ba ye yan. Pour bisi ko tɛ o i b'a dɔn u kɔnna ka aw la démocratie ni videomani ko kuma in di Ala y'a kɛ kuma y'aw ta i b'a dɔn an ka kunnafonidi filɛ nin ye. On n'a pas notre propre narratif. C'est ça qui joue sur la communication vraiment du Mali. Mali communication est pour le bas mais ni toi vous me voyez tout quoi. Donc ala ma mɔgɔ kalanenba dan anw ma minnu bɛ se ka narratif propre créer. Même u b'a fɔli min ye ko le nord Mali, le sud Mali nin bɛɛ bɛnnen t'anw da. Mali nord, Mali sud nin bɛɛ tubabu ka kuma de ye ka Mali jamana tila an kun na. Parce que ni nin kɛra la e mɔgɔ min bɛ Kayi n'a fɔra ko le nord Mali le nord du Mali bɛ mun fɔ e b'a bila i kunna ah bon vraiment an t'a la ni mètre kelen bɔra Mali la kɛnɛ ka bɔra Maliden bɛɛ de la mais tubabu nana ni narratif in ye k'a fɔ le nord du Mali le sud du Mali an tugura o kɔ donc le terme vidéoman même tubabu ka fɛn kelenlen don ani ni des journalistes pro-français olu ka mot kelenlen don ka aw sapeur moral la. Mais tout court maintenant, des acteurs des médias ou bien maintenant juste là, un acteur des médias sociaux et des médias sociaux et ouais, avec mon gars. Mais faut que tu la gauche vidéo mandé à don. À quand fouille kaola, ne bin foyer dungudu. Ne bin foyer dungudu. Fais min ga jugu bo don. Ko faso den jugu ni ta faso fait. Jëlaté fɛn fɛn. I b'a bi kunna n'a darila. N'a bɛ kɛ sababu ye jamana bɔ bolo la. Tana ye an ka laɲini tɛ dɔrɔn foyi ka relève préparer k'an sen bɔ na k'a to dɔw bolo anw bɛ relève de préparer la k'an sen bɔ na k'a to dɔw bolo i faso di i faso foyi t'i faso ni dugu fila bɛ mɔgɔ min na dugu kelen de bɛ anw na Mali la yan mais an tɛ se ka kɛlɛ in ɲɛ sɔrɔ barisabula a bɛ den dɔw kunna ko Mali kɛlɛ kɛbaga ye mɔgɔ wɛrɛ di u faw y'u dege o la u faw ye jamana sous-traité tubabuw ma ka denw bila vacances la France ni États-Unis na i b'u ɲininka bi Mali la an n'u bɛ kuma dɔ la tu vas voir un journaliste malien a b'a f'i ma kuma dɔ la bon bamanankan ka gɛlɛn ne ma dɔɔni n t'a maîtriser un journaliste malien tu sais que a b'a f'i ɲɛna n t'a dɔn n b'a mot f'i ye bamanankan la togo min na c'est tellement décevant. Tu es fier de s'exprimer maintenant en langue étrangère, mais dans ta propre langue,
tu as du mal à interpréter un mot. Ou le boulot quand tu s'exprime en français, ouais, au lieu de qu'il est français, au lieu de qu'il est tien faux. Non, sur le coup, et français, il faut qu'il y ait tien faux. Dans le droit, on est français. Voilà des gens, Mounian Marani, Hakinan Djougouye. Mali Marabek un discours de. Voilà, tout chaque fois, on a un président anglais, comment tu es Dougoujo, qu'est-ce que tu es Dougoujo? Donc, les mots me flènent. Aïe, ni qu'il n'a pas fait ma faute. I vidéo mandé, i satellite mandé, i courant mandé, i télé mandé. Bi, fait min kan yoro mi. Jamana di ñumaya. I manake fon fen ki jamana fe. Munu flè bi, bu France la intérêt de défendre ni France nationalité dima. Les chefs Daniel les consorts. Bi Sénégal ni France jura. Akelo ko machangal. Africain de abibedo. Wallahi. Match de France ni Sénégal ti a bay Africain aujourd'hui. Mbappé, Camerounais do. Chemi fena deuxième vidéo, africain ni. Donc ameni nge match amigal li. Africain on a ballon temps. Donc mais on be ballon temps 14 de français ma. En 98, France Coupe du monde avec 5 Français seulement. Après que du gouvernement mo wodi. Il fallait que France dans la génétique là. Allah m'a daga to bla dugu min be na la barka bolan jien dugu be France. Allah m'a kuna jare di France ma. Donc mo malien do de jarabile do France là. Donc aye ni moy to awte la nu terme wora fo aya kun abebe i bismillah kene kan ngata. D'accord. Boubou il doni il d'intérêt ba chacun amna kuma fale dogana. Amé doni mi la immatriculation ay bawo chama ke aka ayra ko ma wata o ba plaque ta wala sa fen chama be no asira no wa tuwa na jamana kono kere lela la kana ko ta fa fe baraw o danena kun dene ni mafili ngo bara jodi bara tuwa ken mais ne be mi conseil qu'il ni mali gouvernement na ma suivi do ga bara la aka opération bébé saboti. Ça, je ne cache pas au gouvernement malien. Il y a un faux communal. Tranchons fanga mana déchon fin ta suivi ta là. Ni suivi ma kala. Aka déchon chuté. Moun yere kanga déchon na wale rele jenden déchon. Jamana nyemo be hakinanta. Ou vous reposer mon gars administration publique. Mais tu trouves que administration est là benente pour la mise en application. Au début opération est manqué bio. Ni opération est ta kalaje. Ni opération est ta kalaje. Ibna mouye. Opération est échec du flotti d'or fouillé. Et c'est vraiment l'impréparation même de l'opération. Ça veut dire que malade, l'opération est malade bien opération. Centre nous fera, centre doit aller bio le madal. Observe tout dit. Fait mika war la biku. Kana ke dore kamade. Moto mimbi bibi na katani 3 millions de motos. Aux 3 millions de motos, nous avons une machine à 4 aux 3 millions de motos, et qu'on multiplie par 12 000. 3 millions de motos multipliées par 12 000. Ça te fait combien? 36 milliards. 36 milliards déjà. Mais opération Messi pour la Sima. Mais il y a des bails qui si tu fais un fora. Mina la ben obé mais ni manga foko jamana de la ben ka te ka wole jabi ça be fait no bien mais vraiment place là ujuga foitana e wole bla jamana de ma paina ni ke olu na ni e jabi mais olu na so ere mala be yoro do la o keli kama ah bon qu'est-ce qu'on fait né ni kuma foué depuis ko indam ne la mo moto tigi patience te moto tigi la muna ale genga minela de moto tigi darime inadi ne ka kuma te kuma jugu ye wa ma d'abord la gosi kama ala ye moto i bɛ taa sɔrɔ se min b'ale a tɛ mototigi bɛɛ ye mototigi caman b'a dayirimɛ de ɲini k'a bila ka taa tile ban kunu mɔgɔw de tun bɛ yen bi fɛnɛ tugun mɔgɔ minnu tun bɛ yen kunu o jama kelen de fɛnɛ tun bɛ yen bi fɛnɛ tugun. An sikasɔgɔ dɔ fana ka video sɔrɔ ko ale t'a la k'ale y'a sɔrɔ ma ko an bɛ ka ko t'a la ka ban. An bɛ min fɔ Madina bɛɛ maliyɛn bɛɛ ka wele jaabi wa a juguya foyi tɛ n kɔnɔ wa ne bɛ ka dɛmɛ ka communication na contrat tan ni ne cɛ dɔrɔmɛ kelen n'a y'a sɔrɔ ministère des transports y'a di yan k'ale n ka crédit ta nin baara in kɛli la Ala kana to n kun
ne bɛ forfait ta n yɛrɛ n bɛ n ka mobili ta n yɛrɛ n bɛ wuli ka taa maliyɛnw hakili sigi n yɛrɛ hali un simple message de remerciement ministre ma kɛnɛ la k'a fɔ gansan i ni ce jamana ko don i bɛ k'an ka département dɛmɛ communication i ni ce mais waleɲumandɔn ka ɲi diɲɛ fɛn bɛɛ la fasoden ɲuman tɛ dɔwɛrɛ fɛ i ni ce kɔ o tɛ baasi ye mais n'u ma suivi don u ka baara la ka décision ta k'a bila ten ça ne va pas du tout diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n'i ye mɔgɔw wele o b'a sɔrɔ e labɛnnen don ka mɔgɔw kɔnɔ ni centre bɛɛ tun bɛ ka baara kɛ ɲamanakaw bɛ ka bɔ ɲamana bangineda kasela olu bɛ na ka na eaux et forêts kuru kɔnɔ centre kelen bɛ yen Dar Islam centre kelen bɛ yen Sonatel kuru kɔnɔ an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Tɛrɛngarikɔrɔ centre kelen bɛ yen centre kelen bɛ Sotiba centre kelen bɛ Sogonikɔ direction régionale la n'o centre 5 bɛɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ɛ mun tora a y'aw siyɛn Ala kama mun tora sanfili yɔrɔ la maliyɛn kɔfɛ subdivision na centre kelen bɛ yen mais mɔgɔw k'a da u ɲɛkɔrɔ aran min bɛ ka jɔ bi a bɛ jɔ wa ni kuma nana an ka ɲɛfɔ bon nin ye Bamakɔ ye dɛ n tɛ région kalama donc fɛn min don nin baara n'an b'a kɛ gouvernement kun kan ka communiqué interministériel de bɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye n tɛ nkalontigiw ye transition ye ne ta di mais i b'a bilasira bonya kɔnɔ n b'a bilasira cogo di e ye papier bɔ papier mun i ye papier mun fɔ papier 4 a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o ye carte biométrique ye o carte biométrique n'o ma sɔrɔ i kan ka mun ɲini passeport n'o ma sɔrɔ i kan ka mun ɲini permis de conduire o ye papier 3 ye i bɛ se k'a kelen kelen bɛɛ sɔrɔ papier 3 bɛɛ tɛ ɲini dɛ mais a kelen kelen bɛɛ bɛ se k'i nafa ɲa a préciser a kɔnɔna la carte nina t'a la fo n k'o fɔ maliyɛnw ye carte nina t'a la dɛ wa fichier numérique fana t'a la carte biométrique de fɔra maliyɛn dɔ b'a fɔ carte biométrique tɛ sɔrɔ mais o tɛ tiɲɛ ye carte biométrique bɛ fan bɛɛ n'i ka fichier numérique b'i bolo i b'i jɔ i bɛ 5000 dɔrɔmɛ 10 sara donc n b'o bila kɛrɛfɛ n'o bɔra mun kan ka ɲini facture d'achat ani la viente en cours de validité moto sanni papier n'o t'i bolo i ka san min bɛ sen na o vienti o tɛ document 2 ye wa document 3nan ye mun ye certificat de résidence o certificat de résidence jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ b'a kalama ko wari b'a la ka minɛ a la problème bɛ yen fana m'a faamuya e b'a kalama ko wari b'a la ka minɛ a la i b'a dɔn fɛnɛ ni wari ma di yɔrɔ dɔw la u bɛ se k'a f'i ma ko a tɛ yen n'a fɔra k'a tɛ yen ou bien ko papier tɛ yen ou bien ko ta ka na nin wagati la k'i la misɛnya c'est parce que kuma dɔw la dans l'administration u b'i bila tan ni ka segin na fɛn yɛrɛ e yɛrɛ b'i tɛgɛ dun ka sɔrɔ fɛn proposé e bolo bi nin kuma bɛ fɔ yɔrɔ min na il doit avoir vraiment un communiqué interministériel le ministre de la justice le ministre de la sécurité et le ministre des transports fɛn fɛn fɔra k'a walawala ka tila ka mise en garde k'a la e ka baara taabolo ɲuman e b'a dɔn wa baara bɛ tiɲɛ cogo min na faamaw b'a dɔn vidéo kuma tɛ ne sa la réalité est là comportement min bɛ mɔgɔ dɔw la à la base e yɛrɛ b'o dɔn mais pourquoi ne pas faire une mise en garde pour la bonne réussite de l'opération mɔgɔw bɛ tile kɔrɔ kabini sɔgɔma fo wula fɛ ça fait fɛn dɔw bɛ yen n'an ye ɲɔgɔn bilasira la tiɲɛ tɛ foyi ye n'a ma min ɲa baara in na le succès de cette opération a bɛ reposer mun kan ça c'est la transparence et l'impartialité hali ni maliyɛnw kan ka tile 3 kɛ u labɛnnen don k'anw muɲu mais yurugu-yurugu bɛ baara in tiɲɛ yurugu-yurugu a bɛ baara in tiɲɛ ne ye nin kuma fɔ depuis a ma daminɛ 2000 ni 400 o saralen kɔfɛ nasɔngɔbɔla bolo a tɛ ka baara kɛ tile 1 a tɛ ka baara kɛ tile 2 a bɛ ka taa 2000 ni 400 bɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ taa a la misɛnya tugun o la ne bolo maliyɛn kan ka kɛ susu de k'a bɛrɛbɛrɛ maliyɛn kan ka nɛgɛ bi ka maliyɛn kɛ ko sanu bere fɛn fɛn fɔra a sɔnna bɛɛ ma o n'a sɔnna bɛɛ ma a ka lafiya a y'o ɲini a ka ko ye sa cɛ o tɛ kuma jugu fɔ ye n bɛ kuma min fɔla mɔgɔ tɛ tɛrɛn kan ka tɛmɛ ne kan mais mɔgɔ bɛ ne bɛ bi mais ne bɛ min fɔ an ka minisiriw ɲɛna u k'a lajɛ u ka bɔ bureau kɔnɔ n'u ye décision min ta u k'a suit sinon nin décision in bi
ministère des Transports ta kalanen kɔfɛ le ministre de la sécurité devrait faire un communiqué, une mise en garde. N'i ye mɔgɔ minɛ nin wari la nin wari bɔ fɛn kɔfɛ n'a sɔrɔ 100 filɛ kan ka sara sécurité défense y a pas de problème n'a man ka sara fɛnɛ a mise en garde kɛ n'a kɛra jamanaden kan ka mun de kɛ fila le ministère même de transport devrait faire un communiqué k'a fɔ nin baara in na ni mɔgɔ ni agent fɛn fɛn taara kilankiri ye walama ka papier dɔ minɛ k'i tɛgɛ fa kanla ye kana ka taa dɔw min parce que kuma dɔw la bɛɛ agent dɔw ka so yɔrɔ dɔnnen don mɔgɔw ta dossier d'u ma fo so o bɛ se ka kɛ mɔgɔw ta dossier di agent ma fo so o bannen bɛ maro ni y'a fɔ o bɛɛ bɛ se ka kɛ gouvernement ka bagabagali a n'a ka communiqué o de bɛ se ka baara in na ɲa mais e bɛ fɛn kɛ e bɛ taa ten ni min kɛra o banna an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ne b'a ɲini président fɛ a ka kuma ka ministre fɛ u bɛ décision minnu ta u k'a lajɛ u ka appui de décision ninnu ma e ministre a tɛ kɛ e la sɔrɔsikɛ a tɛ kɛ e la officier kɛ a tɛ kɛ e la u bɛ e bɔ a la k'e den bɔ a la juge a tɛ k'o la a bɛ kɛ jɔn na a bɛ kɛ population de la o population kelen min nana e ka wele jaabi a n'a ka wari nana i ko ka wari bɔ ani wari nana a bɛ fɛ an ka mun de kɛ bi centre bɛɛ kun dafalen tɛ yen bi ni centre bɛɛ ma dafa la moindre des choses c'est faire un communiqué d'excuse vraiment an bɛ hakɛto ɲini kɛ maliyɛnw fɛ an kun ye centre minnu fɔ nin fili ye nin centre ninnu jɛ nka yanni nin don cɛ centre ninnu bɛ dayɛlɛ ça fait partie de la communication a ko an ye vidéoman ye an da t'a la an b'aw dɛmɛ ka kuma walanwalan mais chaque fois qu'il y a un petit désagrément ça doit faire l'objet maintenant d'un communiqué d'excuse publique auprès de la population. Min ye Asimi ko diya ne ye diɲɛlatigɛ la ni Asimi ye kuma ta siɲɛ 100 a b'a fɔ maliyɛnw b'aw fɔ a ka muɲu ni sabali la siɲɛ 100 ala y'o barika don ni président in na ni Asimi bɛ kuma a b'a fɔ maliyɛnw b'aw fɔ a ka muɲu ni sabali la il salue la résilience des Maliens mais pourquoi pas hali kuma la edem na bɛ kɛ ni ko i bɛ courant di 12 heures de temps ni 12 heures bɔra ma il n'y a pas de communiqué d'excuse. Non, au fait, communication beka anka moja. Communication beka anje. Aw munu be. Aw beka ɲɔgɔn munu kan mɔgɔ la gosilenw ye. Certes. An t'a kɛ fanga kama. Mɔgɔ si se k'i jɔ ko ne bilalen don fanga dɔ dɛmɛni kama. Ne bɛ ka jamanaden de défend. Ne bɛ ka maliyɛnw de défend. Mais ni ko ne bɛ ka fanga défend, n bɛ ka fanga défend parce que n'i ye jamanaden défend, fanga min bɛ ka mara i b'o défend. Mais moi je suis aux côtés du peuple. Et je ne manquerai pas aussi à leur remonter la vraie information. Il tire une communication ko baara daminɛ le 15 k'a sɔrɔ i ka baarakɛ minɛn bɛɛ dafalen t'i bolo minɛn bɛɛ dafalen t'i bolo. En plus aussi comme décision ta la wagati min kɔnɔ ni mɔgɔ bɔra kalama non a teliya la surunyana dɔɔni. Et communiqué kɛra samedi de est-ce que kalama les pièces à fournir ne ma fili o communiqué kɛra samedi courant le week-end mais a y'a d'aw ɲɛkɔrɔ a ka lajɛ depuis quand a bɛ ka nin décision ta campagne de communication kana kala les pièces à fournir là ne ma fili ne kɔni y'a ye ɲɛ la samedi di samedi dimanche de bɛ mɔgɔw bolo ne bɛ fɛ ka min fɔ président ɲɛna a ka kuma ministrew fɛ n'an bɛ décision minnu ta a cunna a kɛra min ye vraiment il faut des mesures d'accompagnement ni fɛn min kɛra n'a ma ɲɛnabɔ a ye bɔ a ka excuse présenter maliyɛn ye mɔgɔ muɲunnenba de ye le peuple le plus pacifique ça c'est le peuple malien ça c'est le peuple du Mali. Ni ye maliyɛn faamuya i bɛ maliyɛn mara fo ka taa min kɛ peuple mun don i b'a kalama c'est le peuple le plus pacifique i b'a mara i bɛ fɛn bɛɛ kala a tɛ kuma a bɛ mun nɔfɛ ni a tant que i bɛ maliyɛn ka bonya d'a ma mɔgɔ si ma maliyɛn ne ma da la ni Mali président bɛ Mali maliyɛn minɛ cogo dɔn i mɔgɔ faga ko kɛ maliyɛn yɛrɛ kana fɔ ko yafa ma i bɛ maliyɛn i bɛ hakɛto i bɛ maliyɛn den de tan mobili la ka ala k'an kisi den nin bɛ to a la a bɛ délégation formé kana k'a ka yafa o b'a bila ko ala ka bilahi min kala ala la o duw bɛ yen k'a bila ala ka latigɛ kɔnɔ o ye maliyɛn de ye c'est un pays ala ma dugu ɲɔgɔn dan ala ma Mali ɲɔgɔn dan mun bɛ sabali mɔgɔ bɛɛ bɛ ka fɛn bɛɛ to yen Asimi de kama k'Asimi mɛ Asimi k'a fɔ a ka ministre ye o ka communication yɛlɛma n'i ye fɛn min ta n'a ma dafa a bɔ i ka yafa deli normalement nin communiqué kun kan ka kɛ ministre de la sécurité fana kan ka communiqué kɛ k'a fɔ mise en garde don nin baara in papier ye fu wa n bɛ bɔ k'a fɔ ni mɔgɔ dɔrɔmɛ kelen yira kan a bɛ ta
Mais pour charge de compte du département, ministère. Non, moi je pense à un chargé de compte pour nous tuer ça. Question posée un coup, en attendant fin, chargé de compte, mais ministre de Yamara de Rwanda, il me dit, mamie, faut attaquer. Ne be départ ni ministre ma mi fo chargé de combien à tirer OK chargé comme si la boka be to abuma jon dola ate se ko barala ko chargé comme ti ka fo ardo so to ko télévision to ko chargé comme be ministre ka kuma la sele kama ni ministre mi ndo ada abo de sebe ni ministre mi fo abo de ke vraiment chargé comme tu ni bara ni ma do ko ne ta ti réalité donc ministère bara fle ni ma grala eta réalité donc oro mi fle na ngala ke dabla n'a ɲɛna ministre do n'a tiɲɛna ministre do ne ye min jateminɛ dɔrɔn suivi de tɛ baaraw la ni kuma fɔra e dun bɛ kuma dɔ la agent dɔ ka comportement dɔn i b'a dɔn u mago tɛ opération réussite u mago tɛ foyi la a ka ɲɛ a ka tiɲɛ dɔ ka sara t'a la à chaque fois ni gouvernement ye décision dɔ ta o ye agent dɔ bolo opportunité ka surafɛn dɔ minɛ donc e kan ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ jamanaden nana maliyɛn bɔra kunu ni bi ka wele jaabi ne kɔni ne ma défaut ye population na fɛn fɛn fɔra u y'a bɛɛ minɛ u bolo ka na mais min kalama dɛ minnu m'a minɛ ka na ne n'olu cɛ mais i bɛ ɲɛ bɛ aran fɛn fɛn na a bɛɛ ka papier dafalen don dɔw nana 5 heures du matin usager ka na baarakɛla ɲɛ ne bolo e se b'a kalama usager de kan ka na baarakɛla kan ka na usager ɲɛ mais Mali la usager de bɛ na 5 heures du matin baarakɛla yɛrɛ bɛ na heure la heure min ka nɔgɔ u ma n tɛna n da don o la donc ne ye min gɛlɛya min ye baara la bi ne bɛ a fɔ gouvernement ne tɛ nkalon tigɛ a ye dɛ fanga o fanga ni k'i b'a dɛmɛ i ye min ye i b'o fɔ mais a bɛ kɛ bonya kɔnɔ i b'a kɛ bonya kɔnɔ opération in suivi bɛ k'a manqué kelen communication bɛ k'a manqué fila sabanan ye mun ye u yɛrɛ ka jigin ka taa nin centre ba fɔlen in na est ce que centre bɛɛ dayɛlɛ na wa pas à ma connaissance ne bɛ se ka fili dɛ ne bɛ se ka fili parce que olu bɛ min bila an b'o de fɔ n'i ye centre fɔ mais jamanaden man ka taa sɔrɔ centre ma labɛn o centre bɛ labɛn de k'a ban kuma ɲɛfɔ an bɛ kuma ɲɛfɔ koyi a b'a fɔ élection vote bɛ labɛn cogoya min na a kan ka labɛn de ka ban donc vraiment ne bɛ min fɔ nin yɔrɔ la n tɛna a fɔ ko n bɛna mɔgɔ jalaki n tɛ yan jalaki fila minɛ min bɛ ka fɔ de n'i y'a ye k'a fɔ i bɛ taa vidéo dɔ sanctionné nin vidéo ye daba de ye dɛ an bɛ nin sɔrɔ n'an mago sera an ma mais parce que ɲɛmɔgɔ minnu kan ka baara min kɛ n'o tɛ ni mise en garde kɛra vidéo kuma t'o ye vidéo kuma t'o ye mais chaque fois olu yɛrɛ de bɛ mɔgɔ exposé danger la parce que ni e kan ka kuma min fɔ mɔgɔ min ye ni e m'o fɔ ye n'a bɔra mɔgɔ min da surafɛnminɛla tɛ miiri a tɛ tasi a bɛ surafɛnminɛla kɔnɔ k'a fɔ k'ale jo don Mali kɔnɔ bi bi in na surafɛn donna dɔw la olu yɛrɛ bolo olu ni surafɛn la hali n'i ye surafɛn kuma fɔ sisan dɔ b'a fɔ k'i kan k'ale de ma parce que ale yɛrɛ bolo ale de ye surafɛnminɛla ye parce que n'ale tɛ Maro ni y'a faamuya a bɛ surafɛnminɛla yɛrɛ Mali kɔnɔ bi fonction publique kɔnɔ domaine dɔw bɛ yen a b'olu kɔnɔ k'olu yɛrɛ de ta ye surafɛn ça fait olu la kodɔn ni surafɛn ye wa hali n'i ye surafɛn fɔ n'i n'olu tɛ olu b'a fɔ k'i n'olu don parce que olu de ni surafɛn ka kan wa i bɛ surafɛn kuma f'u ye fɛnɛ olu yɛrɛ bolo ça fait c'est un droit olu de s'assoit olu yɛrɛ bolo ko ka fɛn min don ko sariya tɛ olu ɲɛ t'o la dɛ olu ɲɛ bɛ mun na ne de n'a ka kan e bɛ kule min na ne mago t'o la n'a y'i diya i da fara ne ka sira t'a la barisabula an ka droit de don olu yɛrɛ bolo surafɛn ye droit de u t'a dɔn quoi fɛn min kan ka mɔgɔ ka baara tiɲɛ k'i tɛgɛ fila ko ka bɔ baara la i b'a bila i kunna pour que ka fini ko jamana kɛcogo de bɛ surafɛn la encourager i bɛ maliyɛn a bɛ wolo yan ou bien an k'o to yen maliyɛn bɛ i bɛ maliyɛn de ka bɔ France ni États-Unis a bɛ min kɛ Mali aéroport la t'o kɛ États-Unis aéroport la jamais a bɛ yɛrɛ sago kɛ min kɛ Mali aéroport la a bɛ ko min kɛ Mali aéroport la n'a sera États-Unis France aéroport la a tɛ sɔn k'o kɛ yen parce que a b'a dɔn fɛn dɔ de bɛ yen mɔgɔ tɛ wele téléphone tɛ ci mɔgɔ ma i bɛ maliyɛn de ye nationalité d'origine malienne mais n'a ye tubabula baara sɔrɔ a bɛ se ka na Mali la yan ka surafɛn bɔ k'a di dɔ ma yan mais tubabula a tɛ sɔn ka 1000 € bɔ ou bien 2000 € k'a bɛ surafɛn bɔ k'a di mɔgɔ ma parce que a b'a dɔn n'a y'a minɛ k'a tɛgɛ don a kɔrɔ ka baara tiɲɛna a ka baara tiɲɛna donc mais ni Mali don ça fait i bɛ dɔw lajɛ Mali la i bɛ taa sɔrɔ i b'u ye mankan na yan ka fɛn dɔ kɛ min ka d'u ye mais ni tubabula don i b'a fɔ ko dɔ wɛrɛ tɛ ne bɛ sotigi dɔ dɔn ani luwanse bilala ɲɔgɔn na sotigi in tulo bɛ ne la a bɛ faransi de
i b'a kalama ko luwanse a ka juru de tun bɛ luwanse la a nana ala minɛ ka gogoro don luwanse ka da la k'a ka minɛn to a kɔnɔ luwanse ka minɛn to luwanse kɛ ye tailleur de ka gogoro don a ka da la k'a ka minɛn to a kɔnɔ ne ma fɛn fɔ a ye o kɔfɛ a ne bɛ baro la ne ka sanche dɔ tun b'a ka yɔrɔ kɛrɛfɛ a ko ne ma ko ni faransi don k'i ni binna mɔgɔ kan ka sɔrɔ i jo t'a la ko faransi ko fo k'i sɛ to ɲɔgɔn na wɛrɛ n ko ahan ale nana ɲɔgɔn kɛ e ta ye cogo di ko cogo di n ye gogoro don min ka da la nin e t'a kalama k'e tɛ gogoro don baga la hali n'i ta ye so ye contrat de b'i n'a cɛ tribunal ka baara de kan ka k'o ye ko non ko yɛrɛ la énervé de ko mun na ko ma faransi du i bɛ dusu bila mali la ka faransi dusu t'i la ye a y'a ka sɛ ta ka wuli ka don a sokɔnɔna la i b'i ta kɛ maliyɛn de la yan mais e yɛrɛ da ko faransi ko mɔgɔ tɛ ka bin mɔgɔ kan ye mais e bɛ ka bin fantani kulo ka gogoro don a ka da la parce que i b'a dɔn a kɛɲɛ t'a bolo donc an b'an sago de kɛ ɲɔgɔn na ne bɛ min fɔ an bɛ transition fanga min na an bɛ yan ka ko de la tile dɔwɛrɛ tɛ nin baara in gouvernement ka mission bila ka jigin sini centre fɛn fɛn n'a ma dayɛlɛ est ce que i b'a kalama u ka ɲininkali kɛ pourquoi u ka cause dɔn pourquoi ministre ka expliquer ka ɲɛ pourquoi il faut des communiqués d'excuses n'i ye fɛn fɛn kɛ mɔgɔw ye n'i ye mɔgɔw wele ka na ni min ma dafa mɔgɔ mara ka nɔgɔn sa a fɔ dɔrɔn a ye hakɛ to ne de kun ko a ma ko nin bɛ kɛ vu maintenant de temps en temps il y a eu des désagréments posés en bon français a kalan bamanankan ni français la dɔrɔn maliyɛn yafara wa et puis o fana ye kunnafoni dɔ ye dɛ a tigilamɔgɔ b'a dɔn ko centre in bɛ senna mais a ma se fɔlɔ mais mɔgɔ bɛɛ tonnen bɛ fan kelen fɛ donc ne bɛ se k'o de fɔ bilasirali la a bɛ se ka kɛ ne ka kuma ye kuma jugu ye dɛ mais u ka yafa ne ma. commentaire bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don. ne tɛ commentaire lamɛn la i bɛ taa kaso la o commentaire kelen de ta tila olu de b'a f'i ma ko den fils bɛ minɛ ka den fils datugu u tɛ foyi fɔ den fils u bɛ ɲinɛ den fils kɔ olu b'a dɔn k'a fɔ ko den fils bɛ kɛlɛ min na ne b'olu ka kɛlɛ la mais den fils bɛ ka convoquer olu sigilen ɲɛna ka den fils minɛ ka datugu u b'a bila commentaire la den fils bravo i bɛ bravo minɛ ka t'i bravo datugu i bɛ fi mɔgɔ bɛ ɲini kɔ donc mɔgɔ si kana commentaire bila ka kuma fɔ ne bɛ ka kuma min fɔ n ye min ye ɲɛ la n b'o de fɔ voilà ne tɛ commentaire ko la yan dɛ. Bougamel Jawara an b'a ɲini an lajɛbagaw fɛ video ninnu wa kɛra digi u ka j'aime ta walasa fanga bɛ se ka don an ka video ninnu na cogoya min na o de ye sababu ye video ninnu a bɛ se ka recommander cogoya min na maa minnu ni u connecté tɛ nin wagati min na minnu abonné tɛ walasa u bɛ se ka video kofɔlen ninnu sɔrɔ cogoya min na Bougamel an ka ɲininkali filanan o tɛ dɔwɛrɛ ye Mali ni Mauritanie cɛ kuma cayalen don fɛn caman yira la k'a fɔ ko terroriste minnu bɛna yan nɔ ka na kɛlɛ kɛ ka na attaque kɛ n'u banana u bɛ taga Mauritanie de u ka taa furakɛ wa fɛn min ye u réfugié don fana Mauritanie n'u ye kɛlɛ kɛ fana u bɛ boli ka don Mauritanie ko Mauritanie ministre de la défense o de nana an ka ba Maliba la ka na Mauritanie président ka o ka message k'o di an ka général d'armée Assimi Goïta ma k'o kuma mun de bɛ yen. message Mauritanie nana i mugu bɔ anw na de. n bɛ k'a f'i ɲɛna en bon a bi kunna Mauritanie nana le ministre de la défense Mauritanie ne bɛ nin kɛ Mukeri de ne bɛ nin kɛ Mukeri de ye n kan tɛ jamana ɲɛmɔgɔ ma dɛ i ye ɲininka de ne bɛ nin kɛ Mukeri ye mun na ne bɔra ka communiquer kɛ k'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ye n ka jamana attaqué u sigi bɛ Mauritanie le gouvernement malien a fait un communiqué l'autorité mauritanienne a répliqué vigoureusement o kɔfɛ terroristes bɔra ka communiqué kɛ k'a jira k'a fɔ terroristes yɛrɛ ko to k'olu bɛ furakɛ Mauritanie de terroristes minnu minɛna ne nana un ministre de la défense k'e bɛna kuma Mali fɛ k'a sɔrɔ i ma excuse publique demander o tuma e bolo e b'an filɛ mun mɔgɔ façon ye nin ye Mukeri de i tɛ se ka mɔgɔ ka mɔgɔ jugu maralen b'i fɛ a bɛ k'a tigi attaquer su ni tile et tu viens encore ka na fɔ tigi ma ko wa k'i n'a ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mais a jugu n'i y'a ye k'a fɔ fanga bɛ Mali terrorisme na est-ce que a bɛɛ ju ye Mauritanie de fanga o fanga bɛ Mali terrorisme la a bɛɛ ju ye Mauritanie de donc ni Mauritanie ministre de la défense k'a bɛna Mali la ne t'a dɔn a bɛna min fɔ parce que bi kuma kelen fɔ ye maliyɛnw bɛ ka maltraiter Mauritanie cogo min na ani terroristes yɛrɛ bɛ ka min da Mali kan attaque fɛn fɛn b'a la ka kɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ bɛ planifier Mauritanie de donc vraiment ne bɛ kuma dɔ f'i ɲɛna laisse-moi continuer ne bɛ kuma kelen f'i ɲɛna kuma la Mauritanie autorité k'a dɔn ko trop c'est trop aw bɛ ka min da maliyɛnw kan o dɔnnen don an k'o kɛ sira wɛrɛ o ministère so tɛ nin ye mais sécurité et défense e bɛna ne fɛ yen k'a sɔrɔ e ka gouverneur dɔ bɔra k'a fɔ ko on va attaquer Bamako
a y'a fɔ au kɔfɛ fɛnɛ tuuti b'a kalama on a été attaqué jusqu'à preuve du contraire et ma esprit public demandé anw fɛ e bɛna mun de fɔ anw ye an dun b'a kalama fɛnɛ k'a fɔ an jugu bɛɛ le Mali a tellement de preuves matérielles prouvant que vraiment la base arrière de ces gens là c'est la Mauritanie ne kumakan tɛ Mali kumakan tɛ Irisu yɛrɛ y'a sɛbɛn u ka rapport kɔnɔ Irisu y'a sɛbɛn diɲɛ rapport ba bɛ y'a sɛbɛn k'a yira k'a fɔ Mauritanie de bɛ à la base donc n'o kɛra e kan ka na ni kuma wɛrɛ de min tɛ nin ye e bɛna ko gasoil ka message jumɛn comme kana ko cogo di ko cogo di e ma ye ko in kɛra k'a ban si ma se ka communiqué officiel kɛ yan wa ministre yɛrɛ ma se ka kuma mɔgɔ si ma se ka kuma aw bɛna kuma mun kan aw bɛna kuma mais fɛn dɔ de yira a la et le Mali ka kɛlɛ tɛ terrorisme tɛ Mali la galon don c'est pas vrai terrorisme tɛ Mali la état dɔw de bɛ ka mɔgɔw former k'u bila ka Mali attaquer pour leur propre intérêt ni cɛ k'i ma ko terrorisme bɛ Mali la wuli ka bɔ yen i ma Mali terroriste ye ka revendication kelen kɛ k'u mago bɛ min na a fɔ kɛ diɲɛ terroriste ba bɛɛ bɛ fɛn dɔ la ɲini de kɛ Mali terrorisme leader ye jɔn ye leader kelen fɔ Mali terrorisme na e yɛrɛ ka leader kelen fɔ bɛ mɔgɔ ka leader tɔgɔ la comme Fanta ni Amadu Kunfa don o tɛ ka kuma bɛ a bɛ 2 ans bɔ Yaya Gali tɛ ka kuma bɛ a bɛ 2 ans bɔ dis-moi un seul leader de terrorisme du Mali ko Mali terroriste dɔ filɛ nin ye ko ka laɲini ye nin ye aw b'a fɔ an n'u ka taa sigi an bɛ taa kuma mun kan mɔgɔ minnu ma laɲini kɛ u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ foyi ko ka Assimi ka fanga bɔ depuis Ala k'i deli ka terroriste ka revendication politique dɔ kɛ yan ko président ka taa ka bɔ yen donc an kana sigi fɛn kunna dafɛdugu de b'a la k'an attaquer u ka intérêt kama ne bolo an kan ka datugu ni dugu ninnu ɲɛ de kuma t'an n'u cɛ u kana n'a yɛrɛ de o ye ne ka faamuyali ye dɛ u kana n'a yɛrɛ mɔgɔ sigi jugu dɔ ka tila ka laja quoi maa min bɛ ka degun sigi ka jamana kan carburant ko gɛlɛya sira sɛnɛkɛlaw forotigiw i ma deli ka terroriste ye fɔlɔ ka Mauritanie mobile attaquer Mauritanie mobile bɛ wuli ka don yan Mauritanie kariw bɛ mɔgɔ ta ka taa wa compagnie min bɛ mɔgɔ ta ka taa n'a ye fo Nouakchott a dɔnnen don u tɛ fɛn k'o la foyi tɛ k'o la o bɛ taa ni ka segin kɛ su ni tile fɛn tɛ k'o la mais fɛn bɛ kɛ tɔw de la donc vraiment trop c'est trop ne ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ foyi an ka jamana ɲɛmɔgɔw kana ninnu de soit tugun parce que ne bɛ nin kɛ i b'a fɔ ko mukeri di o ye ne ka faamuyali ye n kan tɛ gouvernement m'a ye cogo min na komi gouvernement e t'o parfait des choses ale bɛ gindo min dɔn ne t'o dɔn mais ne ka yeta la ani n ka analyse la ne b'a fɔ n ko ninnu kana na yan tugun voilà. D'accord, Boubou waati bɛ ka taa an b'an sɛnsɛn waati nɔfɛ voilà fɛn min ye Sadati toujours entreprise nationale de l'eau Sadati a ye plainte dɔ fɛn min France 24 contre la plainte motif tɛ dɔ wɛrɛ fo France 24 a affirmé k'a yira k'a fɔ ko le 25 avril min tɛmɛna ko o attaque la ko Sadati mercenaire ko olu tun bɛ Bamakɔ yan ko olu de Assimi ta ka Assimi labɔ ka taa n'a ye ka taa a mara o fɛ yen nɔ en plus aussi ko Sadati fana ko o de bɛ ka Assimi ka a garder pour i bɛ se ka mun fɔ o fana kan. Vous savez très bien que ne y'a fɔ aw ye n ko tubabu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ foyi ye k'an ka gouvernement ka baara kɛ fu ye k'an ka gouvernement ka est-ce que b'a kalama an ka effort saper parce que u ka laɲini de tun ye k'an ka président éliminer le gouvernement a été très clair les Russes ont été très clairs ils l'ont dit donc jusqu'à ce que e bɛ ka Assimi ɲini ma Assimi yɔrɔ dɔn o de to kuma la Assimi bɛ min u ka vidéo bɛɛ tun ka kuma mɔgɔ si ma kuma ɔ bi u ye Sadati mɔgɔ ka Sadati dɔn Sadati ye Turkiw ka entreprise de a bɛ armement minɛnw ni u ka baaraw de kɛ sɔrɔsiya baaraw ni fɛnw de kɛ u ye kuma min fɔ Sadati ko nin y'o ko bannen de k'a ye plainte ladon k'u k'u ka élément bɛɛ labɔ ka na n'a ye o kuma na a tɛ si bɔ maliyɛnw tigɛ kɔnɔ aw tɛ si bɔ Mali autorité tigɛ kɔnɔ Mali autorité min ko média ye nkalontigɛla média de depuis Ala ka France dan France ambassadeur fɛn fɛn bɛ yen France consul fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ agent de renseignement France fɔlɔma tɛ diplomate yɛrɛ yɛrɛ bila ka na yan a journaliste fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ ye agent de renseignement Abdoulaye bɔra k'a fɔ aw ye chef Daniel n'est pas un journaliste chef Daniel tun bɛ Guinée de u y'a gɛn musoko problème na ye ka na
Au-delà, c'est Malia. C'est Daniel Bakalama. C'est pas un journaliste. C'est un agent de renseignement. C'est un agent double visage de l'eau. Agent de l'eau. Mais comme on a Jamana et Redimi, Jamana de Bon Jamana Libui, on a fait mon abat, on a ministre de interview jet. Ou un journaliste là qui a interview accordé toi oui. Alors au Kanga Jamana Nyamo de ni tranchon à l'inter, on a interview bec accordé toi oui. Mais t'as sur des palas qui dans de la français qui a interview accordé chaîne africaine d'oeil. Ma femme a qu'elle ta kalama. Pas à ma connaissance. Car faut bi. RFI bina Afrique présent interview tout mina kanu mininga ku lebu. Ko bol do ngabo to mina ka fo ki fleka non ki fleka chaîne africaine d'oeil ka fo ka ta France to bulaje. Ma femme a qu'elle ta kalama. Na absake. Ne ma femme a qu'elle absake. Ni finité femme de ta do, ne comptable. Donc Sadati Boraka Jodi dit Ama, k'a di Burkina ma, k'a di Niger ma. Bɛɛ k'a dɔn plainte ju tɛ dɔwɛrɛ foyi ye. U ye min kɛ, u bɛ fɛ ka armée Mali ka baara kɛ fu ye, ka armée Mali ka effort kɛ fu ye, wa o de tɛ se ka kɛ. Kɛcogo t'o la. Voilà, aw ko Wagner, aw bɔra k'a fɔ ko mercenaires turcs, aw bɔra k'a fɔ ko chinois aussi. Mais nin bɛɛ la, u bɛ nin bɛɛ fɛ k'a fɔ ko armée Mali bravo, u t'o fɛ. Tout sauf ça. Alors que élément mun y'an attaqué a ka ni Gambie armée a ka taa ni Benin armée a ka taa ni Côte-d'Ivoire yɛrɛ armée de l'air yɛrɛ bɛɛ 5000 éléments 5000 éléments 11 avions Benin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan Benin 8 avions est-ce que b'a kalama 2000 éléments o y'a bɛɛ des techniciens pilotes informaticiens les fusiliers d'assaut u bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛɛ Benin oui. Mali a occupé la deuxième place dans l'Afrique de l'Ouest avec encore, est-ce que Bakalama avec un score exponentiel maintenant de l'armée de l'air. C'est-à-dire que l'armée de l'air, on est en favorisé dans les avec encore 85 nouveaux avions supplémentaires. Ma femme. Donc, il va déterminer que Kafo, Mali armée de l'air est la meilleure. Au décret, ça veut dire que Mali est armée comportement kachéré. Mais l'armée de l'air Bibina, c'est la reine maintenant de ces combats. C'est la vedette du jeu. Toi, vous voulez faut qui tient les hauts, tient les bas. Nous, on a 4 avions de transport de troupes. 4 avions de transport de troupes, fabrication européenne. On a 2 avions de transport de troupes, fabrication chinoise. On a encore 35 avions, 35 chasseurs, 19 avions d'entraînement. On a 24 hélicoptères. Parmi les 24 hélicoptères, on a 8 hélicoptères de transport de troupes. On a à peu près 15 hélicoptères d'attaque et de combat. On a encore 6 avions de renseignement. Niboro là, on a plusieurs sections de drones composées de 3 types de drones. Bayraktar TP1, Bayraktar TP2 et drone Akensi, avec des drones type Orion. Ça, c'est mieux l'armée de l'air dans les finalités de l'armée comportementale. Voilà des références qui nous ont permis de s'imposer à la deuxième place dans l'Afrique de l'Ouest. Avions comme on a 4 avions de type de brésiliens et de type de fabrication brésilienne. A29 Super Tigano, 4. Hélicoptère Piment, OB. Hélicoptère maintenant, c'est Bakalama Gaz et F23 et MI 171 OB. MI P24 OB. MIP OB. Non, autant comme l'armée de l'air drone là. Nous on met de l'armée de terre là, on une d'autres puissance globale là. Mais là n'y fina. Non, on une d'autres puissance là. Il y a des explications de voilà. Donc mon cas donc à fort, on me fait fouiller na logique des deux. Bénin pour coup, Bénin bête on a 2000 éléments plus les fusiliers d'assaut, les fusiliers de commando, les informaticiens, les pilotes à bête on a plus maintenant quelques avions. Corps 5000 éléments, est-ce qu'il va calmer 12 avions. Au avion on a fait là tout 3 avions de transport VIP
VIP ou officier ou nous va dans notre tamina. Oui, le corvare. Ninki mangnia blaorom na Chelsea se ka wuli ka buli. Dipsi kita ka tegara ni fodi kana. Ata Global Fire pour faire ka ça kalaje. Comment le Mali est super équipé à l'heure. Depuis qu'elle est dans la phobie, Dungo doit être dit par communiquer là. Frappou. En 85 arrangements vols en mode arrêté, on est dans les plus de 100 vols en mode mi-arrêté. Par jour, même ta bombe blanc, même ta Dumundi, même ta Minon blanc. Même il y a là chaque matin à Bioukuna, il y a 6 avions d'arrêté, 6 avions de surveillance sur le Bouli. Car femme belle a donné des drones. Sans compter maintenant les avions, maintenant les Sukhoi 24 et les Sukhoi 25 et les Sukhoi 27. Voilà, Sukhoi de Koumogo fait. Non, expliquez-vous, mais c'est à offrir. Bibina, ni Assim voyage avec escorté des sans-faire. Yoro, Nassim Beta Bargaro, son mari, vous m'avez tout d'accord. Pilou, yo, Sangoula Madi. Ça fait quoi motoba na asimbe te met duguma o motoba na be sangolo fere la avion de bala munu avion de bala munu et puis avion mi gono no type levé au marque type levé o se ka asimi permet ka guerre commander ka signature ki akena ba ba bureau kono kuluba électronique avion est-ce électronique bien sûr que oui na jabe fembe afsimi akena fa asimi be kuluba be avion kono ça veut dossier faut été black kono kona signa kana étant à bord de l'avion c'est pas clairement il peut gérer les pays ka bara beke ka klaka écran plat écran de banyama salon donneur de bala c'est ka fembe la de fembe ada do wa sama kana do ka donc oyo ore avec document signé avec des gens gelonta al na sur mercredi asimi sur avion qu'on a là après la conseil des ministres président avion glané do akamadi o de type levé fabrication reçue au avion entraînement ani asimi rebi to avion wono ka exercice min ke ka ko ke tout mi kan ngani ni di kan ngani de keta avec des gens gelon ta tout di connexion ba kono fembe ba kono o entraînement ne ngake avion entraînement grand en 5 phases phase d'essai et FF vol plan ligne atterrissage et fin de pistes au doux au de tester que nous avion il est tort akanga muneke ni avion be sans fait asim nganga muneke chacha du munuba quelque ko ko toli ni avion dans zone de turbulence qu'on a là autant qu'on a là na dégribra muneka na ke wa ala kan kisinga dans ni femme ka avion fana éjectable fene bala ni femme avion na o digi avion be aka charger o be yele ne ka ke para ete ngoro ka fait donc avion on a éjecté arrêtement les pilotes ni fait il be film na be mouyi ni a film ni a woni ala dia o gafi do arrêt là ouais il va être Air Force One na yede ni ba kaba ko Air Force One ni suga ni o ta bané atla ka bola tout ay GSP créé groupement spécial de la sécurité présidentielle au fone créé la tout o mo nunu be ou ka formation folo la fama be jigin denga de kono ma fami o be jigin denga de kono nu jigina denga kono fana dantan fen juguman ba de be buluka sabo la bamba bola dantan fen jugu buka o be buluka ibo de faga fono ka bo abe fo ma ko e se ba kala ma ko parcours de combattant dans les temples nous borna tout be jigi bien o ka entraînement yere de bal kaushu ta la fofo ta la marfa be tila de bi wuliki nous kalo to bu da moto be bulu disi sans fait nous kalo be cercle les figues là au cercle les figues o be do kono ka bo nous kalo to ka tasuma be mine ka bien turu duguma ibi munu na kono na yiso ka bi faga donc il y a pas nous kalo to be feno be bo frego ko yoka ti dora foye te ba ko nga concentrer de ni concentrer là il ngania de be barake o be brigade sin non kan nani iba gauche ni duma brigade de be tin sa be brigade ti ko ki mi concentrer kanya il va famille chinois maro ni ha famille donc mo ngo formation agressivement au de ke avec fond ko GSSP amogo kelengele plein bibina ni ka gria ma 90 kg te calé fi janya ka 1m95 donc ni tege di mo ma foka do ye tie tremne fo ni do fo jiga sigi kama kuna o be kala 100 kg daw ko to bolo kelen ko te kelen me ko fe ka kala ko o 100 coups de pomme de terre au formation des bana pour mo ko GSP à chaque 6 heures de temps
u bɛ taa tir dɔ kɛ walasa tɛ kana fama marifa ma chaque 6 heures de temps o fana bal b'a d'a ma chaque 6 heures de temps o kɔrɔ ni ko cunu kɔni dɔrɔn o tɛ ka di a bɛ fɔ nin ma ko geste an ka bi dabila ta jumɛn Bubu an bɛ taa an ka thème laban o ti dɔwɛrɛ an b'a ye k'a fɔ ni terroristes bɛ attaque fɛn ninnu kɛ stratégie caman b'u bolo fɛn dɔ bɛ yen nɔ an ka lakɔlɔsili o la kan ni o ye maki kɔnɔnaw ani appartement kɔnɔnaw ye Bubu olu kɛlen don bolo kɔfɛ fɛn bi mɔgɔ caman ka ɲɛ jɔyɔrɔ tɛ ka jɔ ninnu na Bubu est ce que wagati ma se fɛɛrɛ dɔw fana ka sigi walasa olu fɛn ninnu bɛ se ka lakana cogoya min na. I b'a dɔn Mali domaine dɔ bɛ yen gouvernement ko sécurité di wayi i b'a dɔn ko dilanni ka gɛlɛya maliyɛn yɛrɛ fɛ maliyɛn ka dɔgɔ bi dugukolo salen tɛ min bolo k'a dogo Mali dugukolo ko n m'a fɔ a tɛ ɲɛnabɔ dɛ mais faamaw tɛ se k'a ɲɛnabɔ parce que dugukolo yɛrɛ caman tigi ye faama dɔw de appartement bɛɛ de bɛ fan bɛɛ 40 000 francs par jour 100 000 francs par jour 50 000 francs par jour o appartement meublé n'a ma contrôlé a bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn ye a bɛ kɛ siba kalama lieu de refuge de pour les malfrats hali mɔgɔ minnu bɛna séjourner yan n'u bɛ jiginna hôtel la u bɛ tracer mais n'i jiginna appartement meublé kɔnɔ mɔgɔ si t'a yɔrɔ dɔn i t'i dogo k'i ka ko bɛɛ k'a ban jamana bɛ ka kulonkɛ nin fɛn na nin ye phénomène ba de a bɛ ka denmisɛnninw ta mun fɔ o y'a la hɛrɛ an ka service de renseignement bɛ taa mɔgɔ caman traquer k'u koro u t'a sɔrɔ u bɛ appartement meublé dɔw de kɔnɔ u lojolen bɛ yen a bɛ jamana service de renseignement sɛgɛn wulikajɔ la parce que e kan ka baara min kɛ waati kunkurunnin kɔnɔna la i bɛ se ka e kan ka baara min kɛ tile kelen kɔnɔ f'e ka tile 10 duuru k'o ɲɛɲini a bɛ ça devient l'agent même devient moins efficace donc appartement meublé bɛ yɔrɔ min na ko bi u kan ka sariya ta ministre du domaine kan ka kuma kan ne se ka dɔn ko nin phénomène bɛ se ka bi sɔrɔ k'a sɔrɔ ale ma communiquer k'a fɔ ko bon appartement meublé bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo bɛɛ ka tɛ taa déclarer n'i ma taa déclarer n'i y'a di location na n'a donna so bɛ minɛ i la jamana tɛ mara ni sanction tɛ koyi jamana ti mara ni sanction tɛ wa maa 100 bolo bɛ fanga la o tɛ se ka sanction kelen ta dɛ parce que n'a taara a bɛ boli ale yɛrɛ kan ale yɛrɛ de ye sotigi ye mɔgɔ caman bɛ Mali kɔnɔ bi faama fɔlɔfɔlɔ de commerçant de tun ta ye sow ye mais bi fonctionnaire yɛrɛ dɔw de ta ye sow ye bi Mali fonctionnaire yɛrɛ dɔw de fana commerçant ye donc n'an bɛ fɛn dɔw kɛlɛ kɛ ne bɛ gouvernement invité a k'a proposer prévu ye prévu k'a kɛlɛ k'a ye appartement meublé tɛ mɔgɔ ta ye cɛ ta tɛ n'i y'a ta 100 bɛ segin ye foroba baarakɛlaw yɛrɛ t'a dogolen don u musow b'a gérer u denw b'a gérer a bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ c'est très simple o de b'a fɔ ko n'a fɔ ne ma ah Buma bɛ nin na ka nɔgɔn dɛ a ye enquête foncière kɛ est-ce que b'a kalama a ye taa domaine na ko ka t'o papier di aw ma a ye taa domaine na golfu kɔnɔnaw ACI Bakɔ Jikɔrɔni i ka b'o la ka na i y'a kuma ba la i bɛ ka so bɛ fa yɔrɔ jumɛn fɛ Sɛbɛnni kɔrɔ a ye taa lajɛ a ka taa a lajɛ a ka sow ta a ka documents ta a ka lajɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ DRN dɔ tɔgɔ la ou bien dɔ bɛ tɔgɔ dɔ la min tigi tɛ yen parce que u t'a k'u yɛrɛ tɔgɔ la n ko ninnu bɛɛ ye insécurité dɔ de ye m'a faamuya n bɛ tila nin ye appartement meublé n'i bɔr'o la i bɛna Maki la jamana foyi tɛ yen diɲɛ kɔnɔ min tɛ baara kɛ ni renseignement civil de i bɛ renseignement ne tɛ dɛ maa ma ye criminologie kalan kɛ bɛɛ bɛ nin dɔn renseignement bɛ reposer fɛn fila de kan a fɔlɔ-fɔlɔ o ye fɛn minnu bɛ yala su fɛ a filanan mɔgɔw bɛ baro kɛ yɔrɔ min na hadamaden mana ko kɛ cogo di i bɛ sigi yɔrɔ la k'a kuma fɔ bi ko caman bɛ dilan Maki dɔw de kɔnɔ Maki baden de bɛ min ma déclarer ni chinois Maki ko problème nana an ye ko sugu bɛɛ kɛ jeunesse kumara bɛɛ kumara u bɛ taa so fila ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ taa so ta k'a kɛ Maki ye carré kɔnɔna la sariya ye min fɔ Maki la o dɔnnen tɛ yan mais n ka bɛ commune de la i bɛ taa sɔrɔ dukɔnɔmɔgɔ dɔw tɛ hali sunɔgɔ dɔw ka mobili mɔgɔw bɛ Mali kɔnɔ bi n'u ta baarakɛyɔrɔ u bɛ to de sigi b'a kalama fo Maki kɔnɔ mɔgɔw kɔnɔ ka mobili ta u bɛna mobili jɔ f'i ka daba da la i tɛ se ka don i tɛ se ka bɔ Mali kɔnɔ walahi ne de b'a la k'a fɔ la maliyɛn tɔɲɔnnen don bi dɛ sinon Maki minnu bɛ carré kɔnɔna la Maki min yɛrɛ repérelen tɛ a signalelen tɛ a foyi dɔnnen tɛ ka na du fila camancɛ ta dɔrɔn parce que n'i k'i bɛ sariya ta k'a lajɛ a du mana kɛ Maki o c'est des maisons à déjà d'habitation pas à but lucratif so min kan ka jɔ siyɔrɔ kama
duba kɛrɛla maki dɔw ni misiri cɛ a tɛ ni mɔgɔw bɛ taa misiri la kuma dɔ est-ce que f'u bɛ munumunu f'u bɛ munumunu mais i b'a kɛ cogo di a bɛɛ kelen bɛ commune mara dɔw de ɲɛna mɔgɔw y'u sen don k'u bolo don jeunesse kumara musow kumara silamɛw ye ko sugu bɛɛ kɛ i mana wuli walahi Dawuda tigi tɛ kulo bɛ ne la Dawuda tigi tɛ kelen kelen min bɛ kuma fa bɛ analyse ɲɛnamaw kɛ a ye taa interviewer ala kama ne tɛ dɛ e ka taa yen ka taa ne m'a fili plainte dɔ la don ale kɔnɔ la k'a ka lumière faga k'a b'a bulonminɛw lamaloya e ka taa yɛrɛ yen ka taa komi Mali bon Mali plainte ko man nɔgɔn e ka taa yen ka taa ko jɔn ye plainte don a kama k'a ka lumière bɛ ka bulonminɛw tɔrɔ k'i pa ala ka ne dan ne ma min bɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ ma maloya bulonmin na dɛ ko yelen bɛ ka jɔ o tɛ siran ala ɲɛ dɛ f'u bulonmina damaw n bɛ ka min ɲɛfina chinois makiw bɛ yen tellement que jɛnɛya wagara jamana kɔnɔ chinois maki dɔw bɛ yen a b'aw sigi de ka symbole tigɛli de b'aw bolo numéro b'a kan ka ɲɔgɔn kɔnɔ aw sigilen bɛ chambre la dugu ma ka chambre kɔnɔ b'o tɛgɛ minɛ numéro b'o tɛgɛ kɔnɔ chambre numéro 1 chambre mec sɛbɛ kuma la mɛ kuma de fɛn kɔnɔ chambre numéro 2 e bɛ wuli k'i jɔ o ye ne de Mali kɔnɔ yan Bamakɔ kɔnɔ ka yɔrɔ mɔgɔw tun bɛ maloya de i sigilen bɛ yelen jɔlen don aw kan tɛmɛ kɛ mɔgɔw tɛ maloya sinaga yɛrɛ min jɔ balcon na chambre numéro 4 o bɛ jɔn bolo e bɛ wuli a bɛ don o b'a sɔrɔ ma olu mɔgɔ min tun b'o kɔnɔ olu bɔra awɔ o y'a sɔrɔ dɔw ta libéré la o t'a bannen fɛnɛ a la kafiriya fɛnɛ hali n'a y'a sɔrɔ jamana kɔnɔdenw b'a la mɛ nin kafiriya de san fɛnɛ mana na chambre min ye 1000 u b'o kɛ 3000 yɔrɔnin kelen o tɛ silamɛya ye o tɛ safula ye o tɛ hɔrɔnya ye i ye mɔgɔlankolon de ye nin bɛɛ ka kɛ an tɛ mɔgɔ kana arijinɛ sɔrɔ janama min fɛnɛ dun i bɛ t'o san sɛya non kana nin kɛ fɛn wa i ye ɲininka maki ko de la quoi voilà des marques clandestins qui sont ouverts par-ci par-là cɛ koba Mali mago bɛ fɛn caman de la quoi an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ɲɔgɔn ye quoi walayi domaine dɔw bɛ yen a kuma fɔli man dɛ parce que j'ai peur d'avoir des problèmes quoi ne bɛ dugu in dɔ ye ko n tɛgɛ ci wajilikɛla minnu bɛ ka wajili kɛ nin ye walahi u bɛ ka wajili kɛ u tɛ n'u bɛ réalité kalama u bɛ ka wajili dɔ kɛ u t'a kɛ bon n ka ɲininka laban Mali ko kan an b'a ye fana fɛn min jamana bɛ kɛlɛ la mais ni su bɔra ni i bɔra Bamakɔ kɔnɔ i t'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ ko kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ yɛrɛ bɛɛ bɛ bɔ ka taga fɛn est ce que waati ma se Mali ko ni fɛn ninnu na mesure dɔ ka ta nin y'a dayɛlɛ heure n'a datugu heure min y'a bɔ n terikɛ an ka kɛlɛ bɔ yen an ka kɛlɛ yɛrɛ bɛɛ bɔ yen jamana o jamana yurugu bɛ yen fɛn fila bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o b'o jamana kɔnɔ o ye gulɔmin ani jɛgɛya n'i ye yurugu ye jamana o jamana parce que yurugu bɛ kɛ tilegan fɛ ka taa dun su fɛ de i ɲɛ bɛ mɔgɔ la bingali la a bɛ wari sugu bɛɛ minɛ taa lajɛ su fɛ n'a tɛ taale chambre la a bɛ taale maki la gulɔmina tɛ hinɛ mɔgɔ la jɛnɛkɛla tɛ hinɛ mɔgɔ la ni fɛn diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ fila min ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ o ye ni mɔgɔ fila de ye donc e bɛ ka fɛn min fɔ nin ye a fɛn guerre tɛ dɛ bi nin kan ka réglementer de a bɛ se ka réglementer non a bɛ se ka réglementer ne y'o de fina débat dɔw bɛ yen ne bɛ siran ɲɛ quoi parce que mɔgɔ minnu don n'u y'u sigi gulɔ kunna ka i ka ko latigɛ ka bɔ i ta tiɲɛnen de n'u ko ko non ko peut-être min bɛ ka ko kɛ ko ye ko bon nin ye daba de ye a ye fɛɛrɛ k'a la i bɛ sɛgɛn dɛ voilà n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ ɲini maki de kɔnɔ k'i kungo f'a ye a b'a ɲɛnabɔ hinɛ tɛ misiri kɔnɔ tugun bilayi Mali bɛ don min na ko bi hinɛ tɛ misiri kɔnɔ hinɛ tɛ kɛnɛma hinɛ bɛ maki de kɔnɔ mɔgɔ bɛ jigiya mɔgɔ dama min ye jigiya sɔrɔ maki kɔnɔ o de y'a to ni wajikɛlaw kumara ko jɛnɛya ma ɲi ko gulɔmin ma ɲi mɔgɔw bɛ yɛlɛ u b'u kunbiri u tɛ kuma quoi a ka fɔ dɔrɔn ko juma jama min filɛ nin ye ko ni maa o maa bɛ nin jamakulu in na n'a kɛra jɛnɛkɛla ni gulɔmɛkɛla ala kana si d'u ma ni o dugusɛ n'o ma kɛ sukoya Mali fan bɛɛ ka sɔrɔ terrorisme tɛ ka fuma ten donc c'est a bɛ sigi dan ba e sigi ba n terikɛ aw bɛ su don e sigi kalama f'a b'a reporter a bɛɛ y'a jamakulu kelen de ye quoi i bɛ jamakulu kelen min ye k'a f'i ɲɛna k'a man ɲi o jamakulu kelen de y'a tiɲɛbaga ye su fɛ
c'est Mali problème de la gueule faut k'a faga c'est vrai il y a ɲɛsin min ma ko k'i dɛmɛ k'a dilan i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛni juru kun b'o de bolo n'i donna silamɛya kɔnɔ k'i b'a dilan minnu kan k'i dɛmɛ olu bila ka na f'i ma n'i sera ka mɔgɔ dɔ ko hey jamana bɛ yɔrɔ min na anw t'a yɔrɔ to yen c'est la menace n'i ko k'i b'a taa dilan commerçant kunda k'a fɔ ko vraiment nin taxi kan ka san ko hey an bɛ min f'i ɲɛna jamana bɛ fitinɛ min kɔnɔ anw ka yɔrɔ to yen i bɛ se jɔn ma bɛɛ ko k'a ka dilan mais se kana kɛ mɔgɔ si ma parce que bɛɛ ka mɔgɔ dɔ de bɛ yɔrɔ dɔ la Mali problème ye min ye quoi mɔgɔw ye baarakɛyɔrɔ dilan k'u ka mɔgɔ de bila u kɔ donc hali n'u taara retraite la u tɛ se ka kɛlɛ n bɛ ka jamana réalité de f'i ye o de y'a to ne bɛ Assimi ye ko Assimi bɛna souveraineté kuma la i tɛ de bɛ min fɔ a ye quoi mais a t'a dɔn k'a fɔ minnu yɛrɛ bɛ ka dunun fɔ a nɔfɛ olu yɛrɛ de caman ye ko tiɲɛbaga ye caman de ye ko tiɲɛbaga ye Mali problème ye nin de ye jamakulu hali ka waati min an bɛ politique la jamakulu kelen bɛ taa meeting na o kelen bɛ taa ninnu fana ka meeting na min bɛ taa Adama meeting na o de taa IRD t'a la o de fana bɛ taa Seba Kalama Sinɛdi t'a la a bɛɛ ye jamakulu kelen de ye wa Tiyoti a bɛɛ bon e mana fɔ o la k'i gagne na i ma fili parce que jama kelen o de y'a to n'i ko i bɛ meeting bɛɛ bɛ dɔn ko ayi k'an ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ i ka muso bɛ jama la bɔ ye a bɛ ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ parce que parti caman wari b'a bolo donc a bɛɛ y'ale ka jama de a bɛ jama kelen nata i t'a la o mɔgɔ kelen n'a fɛ ko e Seba Kalama ko politiciens y'an janfa mais ale yɛrɛ bɛ ka min kɛ o tɛ kojugu ye ale muso tɔ bɛ ka taa mɔgɔ ka tɔnba wari minɛ ka na ni carte d'électeur ka n'a di politiciens ma ale ma kojugu kɛ quoi ale ma janfa kɛ dɛ mais ni politiciens ma ale ka layidu de dafa politiciens de ye janfa kɛ donc la réalité du Mali est le problème du Mali est profond parce que jamana bɛ baara cogo di n'i sera k'a dɔn nin ye nin kulu ye n'i ko i bɛ a dilan k'i bɛ kafiru de kɛlɛ ni min fɔra ten i bɛ se silamɛw fana ma an delila ka baara dɔ kɛlɛ kɛ o kɛlɛ kɛra k'a ban an yɛrɛ mun tun ye silamɛ denmisɛnnin anw taara ka taa baara ni misiri tugu ɲɔgɔn na ka taa baara kɔnɔna fɛn bɛɛ ci gulɔ min tun bɛ yen a ka taa ni gulɔ kaze 100 ye gulɔ kaze sima ye baaratigi nana ko min y'ale tɔrɔ ko gulɔ ma ye ko alors que silamɛ denmisɛnninw anw de y'ale ka yɔrɔ ci an ko n ko donc i bɛna ye quoi tu sais que jamana in kɛlɛ ka gɛlɛn min bɛ k'a fɔ k'a man ɲi dɛ a bɛɛ ni Alaw n'a kira cɛ i ma daba in i bɛ tila ka t'i tɛgɛ da o tigi kelen de kan c'est vrai i yɛrɛ t'a dɔn n ko ATT de la bi la k'an to politique la ATT de la ka kasi a ɲɛji la aw bolo a ye ATT ko k'a ye dɛmɛ k'a ka maliyɛn dilan an ko cogo di k'i mana min bɔ yen ko ni mun nana kɔfɛ ko ka jugu n'o ye si a yɛrɛ kɔnɔ ganna quoi k'an to lycée la 25 dɔ su fɛ a don y'a sɔrɔ kɔngɔ b'anw na ko ma k'a sa an finalement tun bɛ ko ka taga jigin gabugu tɛ minnu ka gabugu sɔgɔlen tɛ an taa najiw ni dumuniw tɔ ta ye quoi aw yɛrɛ damaw fɛ yen awɔ mais nin don dumuni tun tɛ mɔgɔ si kɛ so an jiginna du dɔ de kɔnɔ o ye chrétiens ka du ye olu ka naji e cɛ nin kɛlɛ ayi a ka di ale ko ale ma min faamuya k'a bɛɛ silamɛ denmisɛnnin ko mais ko lɛ naji ma ye mɔgɔ si ma se ka kuma ko silamɛdenw cɛla ale ka lɛ barama tununa